kabi kunun taratalon munumunu b'a sen kan ko Burkina Faso ka jamanatigi kɔrɔ Blaise Compaoré n'ale t'u bolila ka taa yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabi wulikajɔ min tun ye ale ka fanga dafiri san 2014 tɛmɛni a fɔra ko ale kan ka se ka na a faso kɔnɔ. Nin jamanatigi kɔrɔ sɔkɔ nin tɛ dɔwɛrɛ ye ni kunbɛnbɛn min labɛnna ka bɔ fulancɛ fanga ɲɛma fɛ Paul Henri Sandaogo Damiba yaasa ka se ka fasodenw bɛɛ kan bɛn kelen ma. N'an ko réconciliation nationale ani ka tigɛdi ɲɔgɔnma sabati jamana kɔnɔ min bɛna se k'a to fasodenw bɛɛ ka se ka taari kɛ lankanabaliya min warankatalen don jamana fan 4 bɛɛ ra. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko fulancɛ fanga ɲɛmaw ka ciden dɔ ye a senfa ka se Abidjan yaasa ka se ka sigikafɔ kɛ ni Blaise Compaoré ye ani ko Côte d'Ivoire ka jamanakuntigi Alassane Ouattara fana y'a da don Blaise ka sɔgɔ ko nin na. Nka min bɛna se ka kɛ gwɛlɛya ye Blaise Compaoré ka sɔgɔli la a faso kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye Burkina Faso ka révolution kuntigi Thomas Sankara ale ka fagali min tun kɛra octobre kalo tile 15 san 1987 ale kiiri tigɛra avril kalo tile 6 tɛmɛni o kɔjaabi tun ye jalaki la Blaise Compaoré, Gilbert Diendéré ani Yacine Kafando kan ko ni maa saba ninnu ka ɲi ka don kaso kɔnɔ fo o sayara. Dieudonné Ouédraogo n'ale ye politiki ko sɛgɛsɛgɛlibaga dɔ ye ale y'an kan d'a ma ka taa nin condamnation à perpétuité nin kan. Pour quelqu'un qui est condamné à perpétuité, alors ni ko sariya sira kan maa min ka ɲi ka don kaso kɔnɔ fo a ni bɔnɛlon ni o tigi kɔni jigira pankuruso ra fanga ɲɛmɔgɔw ka ɲi ka se ka o tigɛla o tigilamɔgɔ kan ka taa ale datugu kasobon kɔnɔ. Nka ko min lo a b'a lɔn ko a labɛnnen don politiki sira kan an bɛna ye ko ni Blaise Compaoré sera Ouagadougou kɔnɔ yan o bɛna ale kunbɛn masaya sira kan. Hakilina jigira Blaise Compaoré san 27 de kɛ Burkina Faso maraya kan a tun ye fanga ta octobre kalo tile 15 san 1987 tumana min na ale tun ye Sankara bɔnɛ ani na a ka fanga bɛnna octobre kalo tile 11 san 2014 tɛmɛni fasodenw tun ye wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka ale gwɛn ka bɔ jamana kunna ka fulacɛ fanga dɔ bila sen kan. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Ouagadougou, Burkina Faso.